Munun jigi dambe nin ko kan k'u bɛna jamana ɲagami maliyɛnw ko k'u y'a faamu koyi k'olu y'a faamu ko n'a y'aw ja a ye ko wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye nous sommes là o de y'u dabali ban maliyɛnw ka transporter hali kɔrɔbiyari fɛ ka yɛlɛ sotarama sanfɛ ka sigi o bɛɛ la ko an b'an ka jamana nɔfɛ an t'an yɛrɛ kɛlɛ ka di mɔgɔ si ma bilen a banna ayiwa minnu tun wulila sɔrɔsiw a y'a lajɛ nin y'a waati ye sɔrɔsiw bɛ yɛlɛ la Mali armée valeur ka bon maa fu ka laɲini baarali ma et ils ont un souci. L'armée malienne a un seul souci: protéger les Maliens, sécuriser les territoires, combattre les ennemis de la paix. Abana. Ni oyi felaye na ibolo du faso fe iki faso deme. No ti e felaye i bismillah asimi be kuluba ni fora ko kuluba ko ni te fo ko kati. Uli ga ta no fe. Ambalmaw. Point fɔlɔ ye mun ye mɔgɔ dɔw wulilelen bɛ nin ko in kɔnɔ minnu ma deli ka kɛ fanga fɛ n b'olu ta faamu mais mɔgɔ dɔw wulilelen bɛ k'u cɛsiri ko fɔ jamana ka bin u bɛ ka terroristes fana dɛmɛ u faso kan. Moi je suis partisan de la liberté d'expression. Dɛmɛ i faso kama ka armée la gosi ka armée sɔrɔsiw su ta ka bila terroristes ka tiɲɛni kelenw video ta ka bila o tɛ politique ye bilen dɛ o tɛ liberté d'expression ye bilen dɛ o y'i faralen ye kɛlɛkɛlaw kan sariya t'i lakana tuguni i bɔra danbe kɔnɔ i bɔra hɔrɔnya kɔnɔ la i kɛra hadamadenya jugu de politique manga marché blow. Malheureusement, jamakulu min cɛsirilen don ni baara jugu la bi a bɛɛ de ye mɔgɔw kanubagaw ye minnu ye hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ ni transition kelen in kɔnɔna la minnu ye jɔyɔrɔw ta minnu ye ɲɛmɔgɔyaw kɛ minnu ye fɛn caman sɔrɔ nka dɔw bɛ yen olu ko k'olu bɛ mɔgɔ dɔ kɔ k'o ye jamana bila donc jamana ka ci pour que jo ka segin o tigi ma mɔgɔninfin kelen jamana ka ci pour que tiɲɛ ka d'o ma dɔw bɛ ne kɛlɛ kun wɛrɛ t'a la ni nin tɛ dɔw bɛ yen olu ko olu bɛ mɔgɔ dɔ kɔ k'o datugura kaso la jamana ka ci terroristes ka jamana minɛ a ka fɔ ko fanga dɛsɛra ne yɛrɛ juguya kun o jamakulu fɛ sababu fila tɛ nin dɔrɔn de faso ani mɔgɔninfin kelen jumɛn bɛ jumɛn sanfɛ ça veut dire que dɛmɛ min kuma kun bɛ sen na k'an bɛ faso kɔ an bɛ armée kɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ aw kun bɛ mɔgɔ dɔ de kɔ a banna a b'o tigi kɔ mun na Mali ka hɛrɛ kɔni tɛ aw yɛrɛ ka hɛrɛ de bɛ sɔrɔ sinon i tɛ taa o tigi ka kelen pewu kama i tɛ taa faso jugu dɛmɛ ka faso kɛlɛ mɔgɔninfin kelen kama fo ka taa dugawu kɛ faso ka ci fo ka taa se terrorisme dɛmɛni ma réflexion kan ka kɛ comme c'est là où n bɛ maliyɛn dɔ fo yan min sigilen bɛ Faransi ne n'a tɛ hakilina kelen ye Habib Thiam ale bɛ faamu min kan a n'a ni bi jamakulu min kɔnɔ olu ka hakilina tɛ faso dɛmɛni ye mara taabolo fana tɛ ale fɛla ye mais de là ka taa terrorisme dɛmɛ a ko a t'a kɛ qu'il soit salué, félicité, remercié ici. Faso jɔ kɛnɛ kan halalaw bɛ dɔn faso kanubagaw bɛ dɔn ni waati de n bɛ faso kɔ a bɛ dɔn bi de
Wati Miami marché qui a fait 10 millions, 20 millions de marché organisé au ministre ta Barkanta, etc. Vous pensez que c'est patriotisme ou ça c'est la période du folklore. Jamana bi tasma kamina domi ni bet seka joka faso demain munumbo jo. C'est là le patriotisme. Patriotisme bien. Biaka kalan. Olu chama nyena kwa dafrito do. Ah kwa nyafo wala afala ubulo esao. An munun tun nu tumbe an goshi ko fanga ka yoro jenya an na. Quand y double agent, quand y infiltré, quand t'es fanga fait bi on de ba tasma kono en kumba koro na kera volcan et kabo sans fait en kumba koro menace de mort etc. et puis quoi ni ne sara faso et sera si joli sara ka se bima malien joli fagara ka se bima kala damene ni bicha joli mo joli fagara est-ce que ne ni ka sa lutai ne ka siran kan faso demain comme marfa bi dobulo kane bagabaga ne bora halalaya la da o ne bole halalaya la itse ka ke ko fla joli bila malien joli bila ka ke dambe temps faut que c'est au niveau là. Je suis un malien avec tous les attributs de ce nom. Tous les attributs de ce nom. En balmao o mɔgɔw danfara min bɛ ne n'u cɛ fanga ma bɛn ne kanubaga kan donc an b'a fɔ mɔgɔw ye maa si jigi kana tigɛ faso in na faso in t'a kɛlɛ na jamana in tɛ jamana gansan ye abada filanan fɛn min bɛ sen na Sikaso bi jugu ma minnu taara fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ citerni minnu bɛna don k'u bɛ t'olu kunbɛn an ye jaabi fɔlɔw bila an ka chaîne Telegram sanfɛ je pense que limana caman ɲɛ dara kan an b'a fɔ an ka administrateurs ye minnu bɛna an ka direct kɔnɔ kuma kolonfɔ la a ye fɛɛrɛ kɛ a b'u retirer k'u bloquer a kana kɛ blocage simple ye blocage min b'a to hali n'u ye compte wɛrɛ dayɛlɛ u tɛ se ka an ka page suit tuguni a y'u bloquer directement de cette façon. Donc autant dire que Mali tɛ kɛ a juguw sago ye. Président Modibo ko an bɛ indépendance ta don min n'a taara gɛlɛya ani juguya kɔnɔ a ko le mot Mali, la République du Mali est née. Le Mali continue. Le mot Mali continuera à résonner comme un gong sur la conscience de tous ceux qui ont œuvré à l'éclatement de la Fédération du Mali ou qui s'en sont réjouis. Mali tɔgɔ ko Mali jugu b'a mɛn hali n'u sɔn bɛ tigɛ. Mali jugu fɛn fɛn ye cɛsiri kɛ pour que Mali ni Sénégal ka fara ɲɔgɔn kan Mali ka janfan o jamana ka tila walima jamana minnu n'olu nisɔndiyara ni Mali ni Sénégal cɛ jɛ tigɛli ye fo ka t'o sa u bɛ Mali tɔgɔ mɛn hali n'a man d'u ye hali n'a b'u sɔn tigɛ. An balimaw n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye Mali bɔra yɔrɔ jan fɛn minnu bɛ ka kɛ faso la bi a ma daminɛ bi a tɛna ban bi.